An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Aw ka kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Dire o mara la Mali kiritigɛla dɔ wuli kura ye jɛkulu maramafɛntigiw fɛ. An ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ kan an bɛn'o tɛntɛn k'o ladi aw ma. Burkina Faso dangarili fila o kɛra Sibiridon ani Karido min kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ a sen fɛ fɛn min ye Burkina Faso jamana finitigiw ye o mɔgɔ 10 ɲɔgɔn fagara ani ka fara u ka yɛrɛ kɔlɔsi dugule VDP mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 2 kan. Falu ni a filɛ nin ye Nara mara la u ka dugudenni min n'a bɛ wele ko Kalabana a yirala ka fɔ taa balaka wuli dɔ donna ye Sibiridon avril kalo tile 10 min kɛra sababu ye ka kasaraba don dugu kɔnɔ. Ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila ko kura. Bi ye ntɛnɛn ye avril kalo tile 17 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC ka Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. An taa Mali jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ a yirala k'a fɔ Dire mara la Mali kiritigɛla ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ wele ko greffier chef ale wuli kura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ. O waati kelen fɛnɛ na fɛn min ye jɛkulu maramafɛntigi ɲɛmɔgɔ dɔ ye min tun ɲininenba don Mali jamana finitigiw fɛ tigɛ sera ka kɛ o la nin kunɲɔgɔn laban in na. VOA tɔgɔla Alfuseni Elaji ka bɔ Tombouctou ale b'o kunnafoniw tɛntɛn. Sibiri ka dugu jɛ kari la cɛ marifatigi mɔgɔ 4 minnu ma lakodɔn u ye Dire ka kiritigɛla kankɔrɔsigi min bɛ wele greffier ko jagoya minɛ. Balan Sidibe ni ale ye Dire kiritigɛla so kankɔrɔsigi ye n'o ye greffier en chef ye a jagoya minɛla cɛ marifatigiw fɛ k'a sɔrɔ a bɔra ka so ka taa sanni kɛ bitiki dɔ la min n'a ka so ma jan. O waati de la cɛ marifatigi mɔgɔ 4 minnu bɛ moto kan u y'a jagoya minɛ yan'u ka taa u ye mugu ci sanfɛ a bɛ fɔ min ma tir de sommation yan'u ka sawune fuga sira ta Dire yɛrɛ ni Tombouctou cɛ kilomètre 120. A waati kelen na Mali finitigiw ye sikana mɔgɔ dɔ minɛ min donnen don kosɛbɛ kulu marifatigiw cɛ la min kun ɲininen don kosɛbɛ Mali finitigiw fɛ. Samba Bari minɛna Sumpi dugu kɔnɔ Mali woromasigi taabaw fɛ. A minɛna tuma min na a jɔra la k'a fɔ ko a sen bɛ bingani wale min kɛra Mali finitigiw kan u ka dagayɔrɔ la min bɛ Sumpi. O don mugujugu pɛrɛntan caman de kun filila Mali finitigiw ka dagayɔrɔ kan min bɛ Sumpi. O kɛra sababu ye ka Mali finitigiw 3 bɔnɛ a ni la ni ka maa 3 jogi. Samba Bari yɛrɛ ka kuma la ale de bɛ kibaruya di kulu marifatigiw ma Mali finitigiw ka taa ni ka segi kan ni o ye patrouille ye. Kunnafoni dɔw tun y'a yira ko bin kɛra Mali finitigiw kan Tesit dugu kɔnɔ fo mɔgɔ 17 tora la. Finitigilakaw y'a yira gafe dɔ la ko kunnafoni tɛ tiɲɛ ye. Mali finitigilakaw ka gafe in la min jɛnsɛnna kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko bingani yɛrɛ de ma kɛ Tesit dugu kan. Ni ye Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An bɛ to jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ an sɔngo mara la basigi ma sabati ye mara kɔnɔnaw la kosɛbɛ ka taa Menaka o fanfɛyɔrɔw la. O senfɛ walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn VOA ka lasigiden min bɛ an sɔngo Abdul Idrissa Nasir ale bɛ o kunnafoniw tɛntɛn ka lase an ma. An sɔngo cercle kɔnɔna jateminɛna k'a fɔ ko lakanabaliya ɲɔ ɲamɛ kosɛbɛ maramafɛn tabaw fɛ n'an k'a ma ko jihadisu walama bandi armɛw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka bituguw kan ka taa ni u ka baganw bɛɛ lajɛlen walama ka adamadenw ka bololafɛn darakiw la walama ka siratigɛw da min ye adamadenw ɲɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Dimanche don avril kalo tile 16 san 2023 kɛrɛnkɛrɛn la dugu min n'an k'a ma ko Tinahama a ka déplacé interne n'o ye gɛlɛya ye minnu bɔ u sigiyɔrɔ ni ka na n'u ye an sɔngo dukana na u ka denmisɛn minnu n'u taara kungo kɔnɔ ni ka taa dɔgɔ ɲini ani bin marafɛntigiw kɔni ye u minɛ ni ka taa u lasogo yɔrɔ la u ye waati jan kɛ u bolo a labanna min na o de ye u ye u labila u labilalen kɔfɛ jateminɛ na k'a fɔ ko min ye u ka baganw ani fali minnu n'u kun sigilen bɛ o toro la u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa ni u ye an b'a jira la k'a fɔ ko nin waati na min ye an sɔngo cercle kɔnɔna ye
adamadenw ka balo bɛnbɛn min ma o de ye don o don bin bɛ kɛ dugu kan ni ka taa ni u ka baganw bɛɛ lajɛlen walama ka sira tigɛ maaw la k'u ka bolafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la walama ka adamaden minɛ ni ka taa n'a ye wajibilen na ala ka bɛn ani kelenya sabati an songo abdunasir idrisa VOA Afrique tɔgɔ la. An bɛ taa Burkina Faso kunɲɔgɔn laban in na n'o ye sibiri ye ani kununkari ye a yirala k'a fɔ dankarili fila o kɛra u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ jɛkulu maramafɛntigiw binna u ka jamana finitigiw ani yɛrɛkɔlɔsilen dugulenw kan n'o ye VDPw ye finitigi kunda finitigi mɔgɔ 10 olu de ni bɔnɛna fɛn min ye VDPw ye mɔgɔ 32 ɲɔgɔn olu fatura a sen fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Kader Traoré ka bɔ Wagadugu. Burkina Faso ngo jɛnkulu maramafɛntigiw ye bɔnɛle jigi fasoden caman fɛ jatigɛ wale dɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la worodugu fan fɛ tileben fan fɛ ani jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan yɛrɛ fɛ. An bɛ nin kasara wale ninnu ka kunnafoni daminɛ ni fagarijugu min kɛra Wayiguya n'ale bɛ jamana worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomètre 15 ni Yatenga ka faaba ye laseli minnu bɔra finitigiw ka daga ɲɛmaa fɛ ni Yatenga ka gouverneur fɛ olu y'a yira ko dibi kɔnɔmɔgɔw taara ben sɔrɔdasiw ka daga ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw n'an ko VDPw olu ka daga kan o kɛra sababu ye ka maa 40 ɲɔgɔnna bɔnɛ o nin na minnu cɛma finitigi 8 ani yɛrɛkɔrɔsi dugulen 32 o laseli kelen nin y'a yira ko finitigi ɲɔgɔnna 30 jogira kosɛbɛ ko nka u sera ni olugu ye dɔgɔtɔrɔso yaasa ka filali kɛ ko ɲɛnaman di olugu ma bengani wale filanan o kɛra kunu karilon Kongosi dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigiw ka daga ra yɔrɔ min na jɛnkulu maramafɛntigiw taara ben olugu kan finitigiw ka daga ɲɛma ka laseli kɔnɔ ale y'a yira ko sɔrɔdasi 2 bɔnɛna o nin na ko 2 fɛnɛ jogira ko nka Burkina Faso ka sɔrɔdasiw ka kɔjabira ni mugu ani kisɛ ye k'olu sera ka maajugu ɲɔgɔnna 20 bɔ jatira damatɛmɛ wale laban ale fɛnɛ kɛra kunu karilon de jamana worodugu fan fɛ toroko n'i ka finitigiw ka daga ra n'u n'a ka kobida kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko finitigiw ye kɛlɛ min da don u sera ka bengani walikɛla 12 faga ko nka finitigi kelen jogira kosɛbɛ sɛrɛli nɔ fɛnɛ ko finitigiw sera ka kɛlɛkɛminɛ caman le bɔsi ni maajugu ninnu na nin kasara wale ninnu kɛra kamasɔrɔ kunnafoni caman le b'a yirara ko finitigiw bɛ sankɔrɔta sɔrɔra ni u ka kɛlɛkɛ pankuru minnu ye minnu tɛ mankan bɔra n'an b'olu wele ko drone lon o lon Burkina Faso ka jabarani baara an bɛ wele ko télévision nationale i bɛ kunnafoni yirara ko finitigiw bɛ mugu ani kisɛ le jigira bengani walekɛlaw kan nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Falu ye dugudenni ye min filɛ nin ye Nara o mara la u ka dugu fitinin min n'a bɛ wele ko Kalabana a yirala k'a fɔ ko taa bala ka wuli dɔ donna ye sibiridon n'o bɛnna avril kalo tile 15 ma maa kɔni n'i ma to nin koɲɛ in na nka fɛn min ye so camanw ye ani ka fara u ka magasinw ni dumuni kisɛw ni fo ka taa se biganw ma olu caman de jenina a sen fɛ Modibo Keita VOA tɔgɔ la ka bɔ Nara. Nara marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni sibirido avril kalo tile 15 san 2023 sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 waati tasuma donna Falu dugu dɔ la a bɛ fɔ min ma ko Kalabana ale ni Falu cɛ kilo 38 nin tasuma in bɔyɔrɔ ma dɔn nka a cɛni bonyana kosɛbɛ Jani Jariso ni ale ye Falu jeunesse ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ nin waleya in kan an ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ ani Falu cɛ kilomètre 38 ye n'an b'a wele ko Kalabana depuis 8h30 tasuma ye donni daminɛ dugu kɔnɔ fo 17h tasuma ma se ka faga an kɔni an yɛrɛ dɛsɛra tasuma in na sabula n'i y'a jateminɛ n'a ye ni an ka jiginɛ ninnu caman ye bɔgɔ ye donc yiriw bɛ dugu ma a bɛ yiriw de minɛ ka bɔgɔ bin a kan donc mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka maga bɔgɔ na kuma tɛ k'i bɛ yiri labɔ donc an filɛ waati min na an kɔni sera ka solution min kɛ ni o ye Kalabanakaw ni dugu tɔw ye Falu commune kɔnɔ an ye entourage de dégager k'a jɛya walasa tasuma in kana se ka wuli tuguni ka dankari kɛ maa wɛrɛ la. U ka fɔ la tasuma in bɛ don waati min a y'a sɔrɔ fiɲɛ fanga kun ka bon kosɛbɛ o kama a ye sira sɔrɔ ni ka tiɲɛni caman don dugumɔgɔw. Tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ balo fanfɛla tiɲɛni bonyana kosɛbɛ fɛn min ye maa ye o ni kɔni ma to a la mais wotoro dɔ jenina ani fɛn min ye bagan 2 fana olu fana jenina donc fɛn min kɔni ye tɔni hakɛw ye ɲɔ la mɔgɔ kɔni tɛ se k'o hakɛ yɛrɛ fɔ an filɛ waati min na kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw an bɛ dugawu de kɛ an ka se ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin musolaka ninnu ani gatigi minnu ka balo jenina. Nin waleya in ye maa caman gan u kamana na ka sababu kɛ Nara marabolo kɔnɔna na kungo kɔnɔ tasuma o de ka ca nka min ye tasuma donni ye dugu kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna waleyaw ka suma Modibo Keita VOA Banbara ka bɔ Nara.
Am tani kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Rusi jamana ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ n'a bɛ wele ko Vladimir Kara-Murza ale ɲangira bin tɛnɛ sɔgɔma u ka sanfɛ kiiritigɛsoba fɛ k'a bila san 25 kaso la ni makofɔlen ye a yirala k'a fɔ ko a bɛ damatɛmɛ wale dɔw kɛ min bɛ ka dan sigi jamana fanga yɛrɛ ka baaraw taabolo la o nɔgɔni fɛ Ameriki jamana ale ye welewele kan bila bi sɔgɔma k'a fɔ ko ni makofɔlen k'a labila joona ka sɔrɔ ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw ma kɛ ani ka fara kiiri kasoden mɔgɔ 400 ɲɔgɔn kan minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don politiki ko kun kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Bangladesh olu ka alisilamɛw caman de bɔra bin tɛnɛ sɔgɔmada joona in na bɛdakana la ka welewele kan bila min kɛra seli ye ani duwawu deli ye ka taa ala yɛrɛ yɔrɔ walasa sanji bɛ se ka na u ka jamana faaba kɔnɔ cogo min n'o ye daga ye a yirala o senfɛ k'a fɔ ko funteni o barika bonyana min kɛlen don ka sanji tigɛ ni a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u ka jamana kɔnɔ nin ye a san 60 ye ni kunnafoni lasera u ka jamana faaba finitigi ɲɛmɔgɔ fɛ Abdul Kalam Azad ale ka laseliw senfɛ AFP ka kunnafoni di so la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi a yirala k'a fɔ ko Ameriki jamana u ka jikan batonba dɔ min bɛ wele ko Destroyer américain USS Million u ka wulikajɔ baara minnu kɛra kunu kari n'a kɛra Detroit ye Taiwan de u bajalan sanfɛla la ko Pekin olu ye kangarimada kan bila ka taa nin koɲa in ma hakililajigila a yirala k'a fɔ hakilina minnu ni olu talen filɛ Ameriki jamana fɛ k'u ka jikan batonba bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na u dara Rusi jamana Chine jamana ale ka wulikajɔw kan n'u ka kɛlɛkɛ maaw ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen nin yɔrɔ kofɔlen kelen in na min ni ɲɔgɔn samasama gannen don Taiwan na ani Chine jamana cɛ an bɛ waati min na ko sisan Nanga malu domu adama sala sangan dange malu unity bagananga tay domu adama sala sangan dange tay maneniti sopunanga doylu domu adama sala sangan dange doylu unity danga wara doylo yow ci li la yalla jox boli ko nango liggéey domu adama unity danga wara doylu domu adama unity danga wara doylo yow ci li la yalla jox boli ko nango liggéey réew mi bëgg naa nga téye VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Abijankaw aw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu Burkina Faso Faba aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan Tomiya San Mara la aw bɛ se k'an sɔrɔ radio Parisien kan 90 ani tomi 8 aw bɛ se k'aw sɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ siraba la www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 8nan na VOA soba kɔnɔna la Washington DC ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Sudankaw fɛ yen
a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan Sudan jalatigiba n'o ye Abdel Fattah al-Burhan ye ale min ni a ye fanga dafiri san 2021 ni a ka finitigi tɔɲɔgɔnw kɔni ɲɔgɔn sama gannen don u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na Sudan jamana kɔnɔ. VOA tɔgɔ la Moribo Dambele. Kɛlɛ wulila sibiridon kɛlɛkɛkulu minnu tugulen don General Abdel Fattah al-Burhan ni ale ye Sudan jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ani u ka paramilitaires ni a bɛ wele ko RSF ni ale ɲɛmɔgɔya bɛ General Mohamed Hamdan Dagalo bolo ni a bɛ wele ko Hemeti ni ale de tun ye nin kulu in ɲɛmɔgɔ dankan ye. Nin ye u ka kari ɲɔgɔn na fɔlɔ ye kabini ni fan fila farala ɲɔgɔn kan ka Umar Hassan al-Bashir ale ka fanga dafiri san 2019 mun nana falen ɲɔgɔn faamuyabaliya la kelen k'a fɔ ko ka u ka kɛlɛkɛtɔn RSF ko k'olu don saradasuya la yasa furancɛ fanga a bɛ se ka sigi faso jama ma cogoya min na. Burhan ani Hemeti u sɔnna ka R3 k'o ɲɔnkiri karidon ko yasa mɔgɔ minnu bɛna adamadenya hakɛw dɛmɛw don ni ale laɲini kɛra duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ONU fɛ olu ka se ka bɔ ni laseli kɛra duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale ka bolofara min bɛ Sudan nka ni bɛnkan a ma labato wagatini damadɔni kɔnɔna la. Kɛnɛya kulu minnu dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ Sudan ni wagati na u y'a jira k'a fɔ ko faso jama mɔgɔ min fagara ko a bɛ mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 7 bɔ wa mɔgɔ min jogira a bɛ mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 65 bɔ kabini kɛlɛ in daminɛna Sudan. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a ta ko sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kuncɛ tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen. O ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara. O ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6. Final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ tile 27. Farafinabu club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. An bɛ taa Senegal jamana kan u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko ka kiiritigɛw bɔra dɔgɔkɔrɔ sanfɛ kiiritigɛsoba fɛ ka bila mai kalo tile 8 san 2023 la. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Senegali Dakar kiiritigɛso la kiiri in daminɛna nɛgɛ kaɲa 9 waati la Usmane Sonko n'a ka lafasalibaga tɛ kɛnɛ kan. Minisiri Mambaɲa kɔni n'a ka lafasalibaga nana nka kiiri ma tɛmɛ sanga 30 ɲɔgɔn kan kiiritigɛla Amadi Diouf ye kiiri magɛn ka bila mai kalo tile 8 nata la nka a ma kun fɔ. Biram Souleye Diop ye fanga sina Usmane Sonko ka politiki tɔn wasaden ye ale n'a tɔɲɔgɔn wasadenw nana kiiritigɛso la. Kiiritigɛla bɛ se ka kiiri bɔ a ma k'a sɔrɔ a ma kun fɔ an y'o de jateminɛ wa an tɛ se ka kuma o kan nka an bɛ se ka min fɔ n'a b'an dusukun na n'o waleyalen don sɔgɔmada in na an ye lafasalibaga dɔ kumakan mɛn a bɛ ka hakilina fɔ kiiri in kan cogo min ka d'a ye nka anw hakili sigilen don ni jamana in kɔnɔ yan an ye kumaw bɛɛ mɛn barokɛyɔrɔw la ka d'a kan jamanadenw bɛɛ dalen b'a la nin kiiri in politiki de b'a senkɔrɔ walasa ka Usmane Sonko ka cɛboya bali san 2024 la nka a bɛ kɛ cɛbɔ ye a tɛ se ka bali. Yan ni kiiri in ka se Usmane Sonko ka lafasalibagaw tun y'a jira k'u ye nin kiiri lateliya de ka sɔrɔ waati min fɔra n'o ye kalo 1 ye o ma dafa fɔlɔ o kama u fana mana kiiri in na nka Maître El Hadji Diouf Mambaɲa ka lafasalibaga k'u ni kiiritigɛla ye ɲɔgɔn ye min kɛ bi o ni kiiri tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Les conditions sont réunies pour l'enrôlement. Saratiw bɛ dafara walasa kiiritigɛ sɛbɛnw ka bila kiiritigɛla bolo kan nka o kɔrɔ tɛ kiiritigɛ ye mɔgɔw hakili la an ɲɛkow teliya de walasa an kana kiiri la kokura ka kɔ waati fɔlen ye o de y'a to kiiritigɛso ɲɛmɔgɔw y'a magɛn ka bila nin dɔ in na walasa a bɛɛ ka tiɲɛ don jamanadenw k'a dɔn sariya bɛ ka taa a sira fɛ bawo sariya dɔrɔn de bɛ fɔ nin ko in na wa sariya bɛ na fɔ. Et le droit seul est dit dans cette affaire et le droit sera dit. Hakilijigila fanga sina Usmane Sonko ni minisiri Mambaɲa ka kiiri marisi kalo tile 30 kalo 2 ɲangili de dara Usmane Sonko kan ani a bɛ miliyɔn 200 sara ka di Mambaɲa ma bari k'a ye kalon siri a la foroba nafolo sefabari miliyari 29 nambarali la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. ni seli ɲɛkɔrɔla in na ka se ka bigan misɛnnin walima misi sɔrɔ u ma nɔgɔ Mali jamana kɔnɔ ko dɔ faralen don biganw sɔngɔ kan ka sabu kɛ bigan dumuni o sɔngɔ gɛlɛyali ye o kama bi VOA Bambara ka kunnafoni dila Mohamed Danjogo ye munumunu salo kɛ garibali dɔ kɔnɔ Bamakɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ misiko yɛrɛ kun kan an k'o lamɛn. walasa k'u ka selido misi ka o san alu jara ani a terikɛ olu nana lafiyabugu saba terɛn na ka na misi ɲini i ka dɔn ka fɔ olu kɔni u ka misi yetaw ani sɔngɔ min bɛ ka fɔ u la o ma se ka fɛn san a la kun jumɛn na an ka alu jara lamɛn. gɛlɛn dɔɔni ka tiɲɛ na misi mankan dɔw bɛ u bɛ 60 ko fɔ olu la salo an kun t'o don a la o de kun an kɔni nana minnu an bɛ jateminɛ la misi san k'a faga mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ ne y'a bila n ko bɛɛ k'i t'i ta san sugu la. mankan ka ca an bɛ wari min bɛ don a la hali ni y'a pese tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ sɔrɔ sugu ko bɛ nin ka fisa n'a ye quoi i ka taa sa sugu la o ka fisa n'a ye. bagan maralaw kɔni y'a yira k'a fɔ n'i y'a ɲina misi kɔni ale fana sɔngɔ yɛlɛla dɔwɛrɛ tɛ mun ye bagan dumuni ye ale kɔni da de yɛlɛla kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya turutu ni ale tɔni bɛ taa fo 60 ani a kunkanfɛn na Seku Diko n'ale bagan marala ye mun nana ka bɔ Kucala la an ka ale lamɛn. ayiwa misi ko ma nɔgɔ sabu ɲina torti ko le gɛlɛyara ni buko san dɔ ta ɲina tɛ kelen sabu ɲina buko le gɛlɛyara an bolo o de y'a tɔ faransi dɔɔni salo a bɛ 50 ani 80 komi salo ta nu fana ka bɔ ni ɲina ta ni dɔɔni o de farin dɔɔni de b'u ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah mɔgɔ ka bɛ na jaati kiliya bɛ na jaati ayiwa sisan ne ta hakili la a bɛ taa misi 35 le la bi sɔgɔmata na. walasa ka baga sɔngɔ nɔgɔya ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na nin ye a san 15 ye jamana ɲɛmaw olu kɔni bɛ feere kɛrɛnkɛrɛnnen ko o sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko vente promotionnelle o kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye feerekɛla ani sannikɛla ye olu ka se ka ta ɲɔgɔn da Kalifa Danbele ale mun ye i ka dɔn baganmarako olu ɲɛma ye an ka ale lamɛn u ka nin ɲinanta in kan. an bɛ bagan maralaw de bila condition na k'u dɛmɛ u ka se ni bagan ye yan nɔgɔya la u ka se ni bagan ye nɔgɔya la gɛlɛya kana sɔrɔ sira la. n'u nana fana ya o bɛ lakana bɛ kɛ polisiw b'u kɔlɔsi su ni tile pour que foyi ka n'u sɔrɔ ani jiko bɛ nɔgɔya u ye jiko bɛ ɲɛnabɔ u ye alama bɛ taa ye dɔɔni fana bɛ se ka d'u ma ani dumunikɛ minɛnw o bɛ bila u ka disposition na an b'o nɔgɔyaw de k'u ye pour que u ka se ka nɔgɔya kɛ dugubakɔnɔmɔgɔw fana ye. laɲini ɲina o kɔni bagan ba 3 ani 200 bagan ba 3 ani 200 donc Bamakɔ ta ye an ka laɲini Bamakɔ dɔrɔn kama o ye bagan ba 1 ani 700 ani 70 mais an bɛ yɔrɔ min na bi bagan ba 1 ani 770 ani 10 de bi yan ça veut dire que n'i y'a sigi 100 o 100 97 ni 7 o bɛ yan bagan na. jamana ɲɛmaw ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi misiw bɛ feere yɔrɔ min na Bamako ani duguba wɛrɛw la olu kɛnɛw kan misi sɔngɔ ale b'a ta 40,000 ka taa bila 70,000 la. Mohamed Danjoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Naka madogo Mali kura au naka madogo nyana naka madogo Mali kura yo au naka nte dogo nyana Washington konona na yano au naka madogo nyana nanka mani duga jabi usigilen filɛ au naka madogo nyana de naka madogo kayatu yo au naka madogo nyana naka madogo Mariamu yo au naka madogo nyana naka madogo Mori au naka madogo nyana naka madogo Mamedi yo au naka madogo nyana nanka mani duga jabi sigilen filɛ inaka madogo nyana. ye Shaka Traore ale ka farikolo ɲɛnajɛ o kɛnɛ sigilen ye. ɲɔgɔndan belebele ani balikunda Bamakɔ
k'a daminɛ sini tarata avril kalo tile 18 k'a kuncɛ sibiri nata avril kalo tile 22 san 2023 a ɲɔgɔndan tɔgɔ challenge trophée a bɛ farafinna jamana 9 de ko fɔ o jamana 9 musomaninw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan juniorw ani musomaninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan kadew olu de bɛ na o niyɔrɔ ta Bamako challenge trophée handball ɲɔgɔndan na jamana 9 in kelen o kelen bɛ équipe 2 bila ka na Bamakɔ a jamanaw dantigɛlen filɛ Mali jatigi Cap Vert Gambie Guinée-Bissau la Guinée Sierra Leone Sénégal Mauritanie ani Maroc Mali handball fédération ɲɛmaa colonel Cheikh Tunkara ka fɔ la handball ɲɔgɔndan min kofɔlen filɛ a bɛ tan yɔrɔ 2 de la Bamakɔ Palais des Sports Salamatu Maïga Amdalaye ACI la ani stade du 26 mars Salimin tɔgɔ Abdala Mamani Aydara ni ɲɔgɔndan kun cɛra min kɛnɛ kan handball tana mɔgɔ 300 bɔɲɔgɔnko bɛ na ye minnu mana jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ junior kunda ani cadet kunda olu bɛ farafinna zone 2 jɔyɔrɔ fa coupe d'Afrique kɛnɛ kan handball kunda ani fana farafinna gun handball ɲɛmayaso bɛna ka san 50 seli ɲɛnamaya Bamakɔ ni ɲɔgɔndan in sen fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. J'aime sunɔgɔ bɛ ne ɲa la dɛ ma ko tɛ se ka suna ni vidini na fo ni yɛlɛla sanfɛ bon n'an ka kangari kelen da i b'a dɔn an bɔra sɔ feere la musokɔrɔba in fɛ don ni bi bɔra a la Zambila n'i y'a mɛn k'i taara juru ta n kɔfɛ ne yɛrɛ le t'a dɔn an bɛna surafana ko yɛrɛ bɔ yɔrɔ min na sisan sa Zambila an bɔra ka sɔ dun sisan surafana ko o tuma i bɛ dumuni sugu jumɛn kɛ o tuma mun kɛra anw ka dugu kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 3 de siɲɛ 2 ta min ala nin ye Bamakɔ yan nɔ ne ma se k'o faamu dɛ jɔ n bɛ ka appel dɔ n bɛ ka wele allo Lamagalen o tuma sini an bɛ taa wagati jumɛn ayi o kuma fɔ ko fo ɲɔnɔ sira Lamagalen i b'a dɔn ne bɛ kuma kelen f'i ye ala kama kana to ka nin marché sugu min na an tɛ se ka voyager sa mobili sotarama ma an tɛ se ka voyager i y'a kuma fɔ n ye n bɔra ni bulon ye mécanicien ye min fɔ ne ye ne yɛrɛ de y'a mɛn a ko ma ko bulon in ko fo ka resegmenter e dun bɔra k'a fɔ patron ye patron ko je t'a kun ok ayi n bɛ so ni Zambila de bɛ so an bɛ baro la an dalen don du kɛnɛ la funteni courant kun tigɛra o donc an dalen bɛ du kɛnɛ la an bɛ ka fiɲɛ ta an ni faamaw bɛɛ ma kɛ kelen ye an fantanw n'u kɛra kelen ni courant tigɛra dɔrɔn o fana bɛ bɔ k'u da du kɛnɛ la an fana bɛ bɔ k'an da du kɛnɛ clim ko t'a la faama fantan bɛ crédit yɛrɛ b'a la o bɛ Zambila ni ala cɛ an n'u bɛɛ kɛra kelen ye faama fantan ni clim b'i bara ni courant tigɛra tɛ bɔ k'i da i ka so sanfɛ an fana b'an da an ka du kɛnɛ la an b'an ɲɛ waga ɲɔgɔn na an bɛɛ kɛra kelen ye n'an tɛ ɲini ka kɛ Guinée sisan ala Mali jamana tɛ faamu quoi ne tɔgɔ Usman Bamiya n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na radio VOA radio min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoni na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni fɔlɔ ye nɛgɛw karafe tun bɛ segu aw ka cɛjan Cheick Thierno bolo an ka jɛmukan labɛnna Cheick Thierno fɛ nɛgɛw karafe o tun bɛ Mark Charson bolo jɛmukan lasiraw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ